Juma utkalo kile wolonwula samba filani mugan ani wɔɔrɔ DMS TV cɛnamuso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru nin ye o wagati selen san'an k'an da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔ bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolofɛnw olu ka lakana ka se ka sabati wa min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana kɔnɔdenw olu ka se ka yala jamana in yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la lafiya ani lakana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ wuli ka banbaci walima u ɲini k'u nana minɛlen ni k'u bɔnɛ u ni na walasa ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi ni maajugu ninnu ka kow yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna araba tɛmɛnen août kalo tile 5 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔ a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw k'u ka cɛsiralen don ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka dimi don banbaci walijɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔna Tesalit ale ni Tabirisat secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération min kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walijɛkulu maaw ma localité fila na opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka tiɲɛni don banbaci walijɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka damada dɔ la o fɛnɛ kɔfɛ u sera ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni fɛnɛ don banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan baara dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni tun bɛ Tabirisat localité de la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kumaw yɛrɛ kɔni caman bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali activiste fila yɛrɛ kɔni ni o ye Yakuba Basi ale ni Maître Papin yɛrɛ kɔni ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni tunna a bɛ tile damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ ko hukumu de la o somɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin y'a tile caman yɛrɛ kɔni olu t'u ka maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya kalama k'olu bɛ wulimajɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma an ka Mali autorités ka na olu dɛmɛ ka ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ɲini ka d'a kan ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni taara yɔrɔ min u ma dɔn wa maa minnu y'u minɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma se ka dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wale bɛ kɛ sababu ye ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka jɔrɔ ni maa fila ninnu ka kow yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanabaliya min bɛ an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔnɔna o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni kɔlɔlɔ dɔw yɛrɛ kɔni Mali ka feere ni sanniko baaraw yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnen na min yɛrɛ kɔni an ka conseil malien des chargeurs maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ bɔ ni ka alerte yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ don ni feerefɛnw ye ni conteneur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o man yɛrɛ kɔni kelen ni ka na feerefɛn bila Mali jamana kɔnɔna na conteneur kɔnɔna na u kɔni tɛ ka segin ni conteneur min yɛrɛ kɔni ye bilen o bɛ ka kɛ sababu ye ni conteneur ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ port maaw yɛrɛ kɔnɔna ko yɛrɛ de kɔnɔ u bɛ laɲini kɛ Mali conteneur bolila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ e maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ yen ko conteneur lankolon yɛrɛ kɔni bɛ i bolo i y'a dɔn k'a fɔ k'i ma taa ni conteneur in ye wa délai yɛrɛ kɔni tɛmɛna k'i teliya ka taa ni conteneur in yɛrɛ kɔni yanni août kalo tile 31 nata in cɛ san 2026 min an ka Mali autorités halisa olu bɛ k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ bɛn kelenya hali ni fara ɲɔgɔn kan u ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu de la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ka sanga ni an ka Mali ministre de la réconciliation ka baaraw yɛrɛ kɔnɔ ale bɛ fɛɛrɛw latigɛ wagati tɛmɛnenw na jɛkulu maramafɛntigi minnu tun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna n'olu nimisara ka sigi u kɔ a bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka o mani yɛrɛ kɔni ka maramafɛnw minɛ o la ni k'u don an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla k'u fara jamana kɔnɔdenw tɔw kan walasa u ka se ka baara kɛ faso yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko sufurula centre d'instruction mixte yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Mopti région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛra cérémonie min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 254 kura yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka fara an ka Mali fintigilakaw kan ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ni maa 254 nin yɛrɛ kɔni ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna olu yɛrɛ kɔni bɔra an ka DDR yɛrɛ de kɔnɔna ni o ye désarmement démobilisation réinsertion ale ni intégration yɛrɛ de kɔnɔna ni a kɔni yiralen don k'a fɔ ko ni maa yɛrɛ kɔni ye maaw ye wagati tɛmɛnenw la olu kun kɛmɛ ni ka maramafɛnw yɛrɛ de kɔntan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa yɛrɛ kɔni décision ta ni ka maramafɛn bila ka segin ka na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko hukumu de la u kɔni taara n'u k'u fara an ka Mali fintigilakaw kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
Ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen bɛ opération kɛ la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bololafɛ k'olu ka lakana sabati o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni fintigilakaw olu kɔni bɛ wuli ni ka opération kɛ walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu maaw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ka état-major général des armées ale kɔni bɛ laseli kɛ don tɛmɛnenw na k'a yira k'a fɔ ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna kan bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération fɛ opération mun na u bɛ jamana lakɔlɔsi u b'a lakanalen n'u bɛ banbaci wale maaw si latunu ni ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka o baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ o jukɔrɔmadonni don kosɛbɛ n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na communiqué la min carila araba tɛmɛnen août kalo tile 5 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la i n'a fɔ kɔrɔlen u b'a kɛ cogo min ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ damada dɔ yɛrɛ kɔni ka damada min yɛrɛ kɔni utiliser don banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA ka maaw yɛrɛ kɔni fɛ Tesaliti localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni talen bɔ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ka nin damada kofɔlen kan min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni ma girin ka fara kɛ u mɛnna ni ka renseignements yɛrɛ kɔni ta ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ walasa ka se ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ min b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ye banbaci wale maaw ka yɔrɔ yɛrɛ de kɔni o sɛgɛsɛgɛli baaraw jaabi yɛrɛ de kɔni bɔlen kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni sɔrɔla ka fara kɛ ni ka ɲɛsin ni damada kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko farapo min kɛra ni ka ɲɛsin ni damada kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a kɔni kɛra farapo ɲumanba yɛrɛ kɔni ka d'a kan farapo in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don damada in fan bɛɛ yɛrɛ kɔni na fo min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale jɛkulu ma ye don n'a nataw la olu tɛna se k'a fɔ k'u bɛna na sanubɔ yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na état-major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw filɛ ni ka nin farapo min kɛ ka ɲɛsin nin sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko o kɛkun yɛrɛ de kɔni ye walasa banbaci wale maaw bɛ se ka wari sɔrɔ u ka baara fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na k'o bɛ se ka u dɛmɛ k'u ka wale jugu nin yɛrɛ kɔni financer opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fɛrɛlatigɛ la ni ka o wari sɔrɔ sira nin bɛɛ lajɛlen tigɛ banbaci wale maaw la walasa min yɛrɛ kɔni ma ninnu ye olu kana se ka wari sɔrɔ kuma tɛ k'u b'a fɔ k'u bɛ u ka fɛn jugu ninnu financer k'o kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko ni opération yɛrɛ kɔni dugusajɛ ni o bɛna araba ma août kalo tile 5 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni a ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na Tabilichat secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni taara bɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan caman yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw bɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni fɛnɛ ma girin tugun ne ka farabu kɛ u ye renseignements yɛrɛ kɔni ta ka dalilu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini min b'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔw yɛrɛ de kɔni ɲini ko o dalilu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔlen min sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu tilala ka dalilu sɔrɔ k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka nin ɲɔgɔn ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin yɔrɔ in ma a kɔni yirala k'a fɔ ko farapu in kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan a kɛra sababu ye ni banbaci wale maaw ka nin ɲɔgɔn ye yɔrɔ ye fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛn minnu kun bɛ yɔrɔ in na a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halakira min wagati min na i n'a fɔ ko bi état-major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw halisa olu bɛ ka continuer ka localité ninnu yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi kosɛbɛ walasa n'a sɔrɔ banbaci wale maa wɛrɛw bɛ yɔrɔ nin na wa minnu yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi nin farapo nin na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu si laturu ale ni opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bilan kɛrɛnkɛrɛnnen min sɔrɔ ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn cogo min yɛrɛ kɔni an malidenw yɛrɛ kɔni an ka lakana bɛ se ka sabati an sigiyɔrɔw la min yɛrɛ kɔni état-major général des armées communiqué in kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka sisan ka ko la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen bɛ ni ka opération kɛ ni cɛsiri baara kɛ ko ale ni kɛlɛ ɲɛdɔn yɛrɛ kɔni k'an ka Mali fintigilakaw b'o opération nin kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamanaw ka kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye wa jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn lakana ka se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ ale état-major général des armées a bɛ wuli ma da kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ma ko ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ye ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔ na k'a ka kan min ye jamana kɔnɔdenw an kan ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma wa an ka danaya ta ni ka ɲɛsin fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'o bɛ u dɛmɛ kɛlɛ in kɔnɔna na kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ minɛw yɛrɛ kɔni bɛ ka caya an ka Mali jamana kɔnɔna na wa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka mɔgɔ ninnu minɛ olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na a kɔni yirala k'a fɔ k'an ka Mali jamana kɔnɔna na ko activiste fila yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye maître Papɛ ale ni Yakuba Basi yɛrɛ kɔni ni ninnu ye an ka activiste dɔw yɛrɛ kɔni ye wa maa fila nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ko min yɛrɛ kɔni ye forfait ko yɛrɛ
yɛrɛ kɔni ko sɔngɔ nɔgɔya Mali jamana kɔnɔna na ko ka Mali ni a kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ka forfait ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ hakɛya kelen yɛrɛ kɔni ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko nin y'a tile caman yɛrɛ kɔni ni maa fila nin yɛrɛ kɔni tunna an ka Mali jamana kɔnɔna na wa somɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin y'a tile caman yɛrɛ kɔni olu tɛ ka kunnafoniya foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni maa fila nin kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Maître Papin yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ de kɔni fɔlɔ tunna yɛrɛ kɔni a bɛ tile damadɔni yɛrɛ kɔni bɔ ko Maître Papin yɛrɛ kɔni tunnen fɛnɛ ka tile damadɔni kɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Yakuba Basi yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ yɛrɛ kɔni tunna wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa fila nin yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn wa maa min fɛnɛ ye u minɛ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ dɔnnen tɛ jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni maa fila nin yɛrɛ kɔni somɔgɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni jɔrɔ bɛ kosɛbɛ ni maa fila nin ka tunni ko yɛrɛ de kɔni na olu kɔni bɛ ka wulikajɔ baaraw kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa fila nin yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ka se ka o yɔrɔ yɛrɛ kɔni localiser teliya la walasa ka se ka taa u nɔfɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni Maître Papin ale ni Yakuba Basi yɛrɛ kɔni olu ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka wulimada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka na olu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ni maa fila ninnu ye ka olu yɛrɛ kɔni ɲini walasa maa fila nin ka tunni ko yɛrɛ kɔni ka se ka ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniya officiel foyi yɛrɛ kɔni ma bɔ min yɛrɛ kɔni bɛ walawalali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa fila nin ka tunni lahalaya ko la wa maa fila nin yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kunnafoniya officiel foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ min bɛ o yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ fɔlɔ o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ni maa fila nin somɔgɔw nin yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ degun kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni maa fila nin somɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ wulimada kɛ ne ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma k'e maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoniya b'i bolo min bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ye k'u b'a laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ an ka taa o kunnafoniya in yɛrɛ kɔni lase olu ma walasa u ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanabaliya min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni kan o kɔni kɛra sababu ye ni ka degun dɔɔni yɛrɛ kɔni se Mali ka feere ni sanni ko kow yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ko conteneur lankolon dɔw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu dɛsɛ bɛ ka segin u tigilamɔgɔw ma ka sɔrɔ a délai yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni cayali ye min yɛrɛ kɔni an ka conseil malien des chargeurs maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔni bɛ alerte yɛrɛ kɔni di nin wale ko in yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni conseil malien des chargeurs maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin conteneur bolilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko fɛn fɛn bɛ yen nɔ conteneur lankolon yɛrɛ kɔni b'i bolo i k'a dɔn k'a fɔ k'i ka conteneur seginni yɛrɛ kɔni délai yɛrɛ kɔni tɛmɛna k'i k'i jija ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yanni août kalo tile 31 na ta in cɛ san 2020 i ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa conteneur nin yɛrɛ kɔni di u tigiw ma joona walasa i ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni sanction o kana na kɛ ka ɲɛsin ma ale ni min yɛrɛ kɔni feere ni sanni ko kow ye u ka se ka continuer Mali ni a kɛrɛfɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la araba tɛmɛnen août kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka conseil malien des chargeurs ma olu bɛ bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na u kɔni bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin opérateur économique ale ni jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko conteneur lankolon yɛrɛ kɔni bɛ i bolo k'a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma conteneur nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka segin u tigilamɔgɔw ma k'a bɛ laɲini kɛ nin man yɛrɛ kɔni fɛ u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ conteneur nin yɛrɛ kɔni ka segin pɔriw yɛrɛ kɔni na walasa wagati min conteneur nin yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ka don n'u fɛnw ye Mali jamana kɔnɔna na u ye layidu minnu ta u ni conteneur tigiw ni ɲɔgɔn cɛ la u ka se ka o layidu ninnu yɛrɛ kɔni tɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi conseil malien des chargeurs maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye opérateur économique ale ni jamana kɔnɔden dɔw ye olu kɔni mana na don n'u ka feerefɛnw ye conteneur kɔnɔna na u kɔni bɛ ban ni ka conteneur ninnu yɛrɛ kɔni lasegin ko fɛn bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni ye jamana ka feerefɛnw donni ko yɛrɛ kɔni na ani jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni situation yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye conteneur lankolonw yɛrɛ kɔni olu tɛ ka ye ɲɛ labele pɔriw yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka degun dɔ yɛrɛ kɔni se Mali yɛrɛ kɔni ka feere ni sanni ko fɛnw donni ko ma ko wa ni opérateur économique ale ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma sabali ni ko in yɛrɛ kɔni kɛli ma ko min yɛrɛ kɔni ye compagnie maritime yɛrɛ kɔni ye ni o ye conteneur tigiw yɛrɛ kɔni ye olu bɛ sɔn ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ o bɛ garantie min yɛrɛ kɔni sigi walasa conteneur nin yɛrɛ kɔni ka se ka sigi u ma k'u bɛna dɔ fara garantie nin yɛrɛ kɔni gɛlɛya kow kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka CMC maaw yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛ ko maa nin yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna na kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni se jamana ka sɔrɔ ko fɛnɛ ma ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale min kɛ o ka wale yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye conteneur tigiw yɛrɛ kɔni walasa olu ka conteneur yɛrɛ kɔni d'i ma i bɛ caution de garantie min yɛrɛ kɔni sara ko bɛ sɔn ka dɔ fara o kan ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni min yɛrɛ kɔni an ka opérateur économique ye olu bɛ wari min bɔ u ka wari bɔta yɛrɛ kɔni bɛ caya u ma wale min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka degun yɛrɛ kɔni se jamana ka feere ni sanni ko kow ma ko walasa min yɛrɛ kɔni ni conteneur ko
kofɔlen nin yɛrɛ kɔni k'olu segili nɔgɔya o tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma min ka conseil malien des chargeurs maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko compagnie maritime dɔw yɛrɛ kɔni sɔnna ka mesure kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta ni ka ɲɛsin an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ma walasa min ni conteneur ni olu ka se ka segin ko nka ɲɔni ni man yɛrɛ kɔni k'a sɔn ni ko in yɛrɛ kɔni ma o ni an ka conseil malien des chargeurs maaw yɛrɛ kɔni ye sigikafɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ni compagnie maritime maaw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali opérateur économique ale ni jamana kɔnɔdenw ye conteneur lankolon bɛ minnu bolo n'u ta tɛ n'a kan ka segin ko man yɛrɛ kɔni k'u jija ɲani utkalo tile 31 nata in cɛ san 2026 ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa ni conteneur ninnu yɛrɛ kɔni ye ko ni nin dati kofɔlen yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko faveur foyi yɛrɛ kɔni tɛ kɛ bilen an ka opérateur économique ale ni jamana kɔnɔdenw ye conteneur seginni ko la ko conteneur lankolon bɛ maa minnu bolo n'a kan ka segin u tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'e maa o maa i kɔni ma sɔn ka taa conteneur ninnu yɛrɛ kɔni lasegin ni délai kɔnɔna na k'u k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni compagnie maritime maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ sanction ta ni ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ a fɔlen don cogo min na u ka sariyaw kɔnɔna na kuma kuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni an ka conseil malien des chargeurs yɛrɛ kɔni ɲɛma ye ni o ye ba kisima yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma fɛn fɛn sen bɛ don ni conteneur seginni ko in yɛrɛ kɔni na k'u ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni baara ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka conteneur ninnu segin u tigilamɔgɔw ma walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali ka feere ni sannuko ko ye o bɛ se ka continuer wa logistique ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni kan u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin ko in yɛrɛ kɔni lasigi walasa u kana dɔ fara o ko in yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Tarata tɛmɛnen août kalo tile 4 san 2026 Sufurulaye centre d'instruction mixte yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko cérémonie dɔ kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na cérémonie min yɛrɛ kɔni na maa 254 n'olu yɛrɛ kɔni taara ni ka don an ka Mali fintigilakaw cɛla olu yɛrɛ kɔni ka bɔli yɛrɛ kɔni cérémonie de kun bɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa 254 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra an ka DDR yɛrɛ de kɔni na ni o ye démobilisation désarmement réinsertion ale ni intégration yɛrɛ de kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bɛ min kɛ walasa wagati tɛmɛnen na jɛkulu maramafɛntigi minnu bɛ yen n'olu nimisara u ka walo la n'u bɛ fɛ ka segin u kɔ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni fara fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan ni fintigilaka kura minnu bɛna fara an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ k'olu camanw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Segu Mopti ale ni Bajangara région de kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni tilala u ka formation militaire yɛrɛ kɔni na ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni y'u faratɔ yɛrɛ de kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni promotion min yɛrɛ kɔni bɔlen yɛrɛ kɔni fila yirala k'a fɔ ko promotion yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa 87 olu kɔni kun ye Dana ambassade cɛdenw de ye maa 30 olu kun ye donsow ye wa maa 137 olu kun ye filajɛkulu yɛrɛ kɔni ka élément dɔw yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ de kɔni sɔnna maramafɛnw yɛrɛ kɔni bilali ma ni ka segin ka na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni initiative yɛrɛ kɔni ni a bɔra an ka Mali ministre de la réconciliation yɛrɛ kɔni yɔrɔ la initiative yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali autorités ka cɛsiri baara la walasa bɛn fara ɲɔgɔn kan ale ni jamana yɛrɛ kɔni lafasali baaraw yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ de kɔni na o yɛrɛ de kɔni bɛ fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ko maramafɛnw kun bɛ olu bolo u b'olu yɛrɛ kɔni ta ni k'u fara an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan walasa u bɛ se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ faso lafasali ko la ni yɛrɛ kɔni Sufurulaye centre d'instruction mixte yɛrɛ kɔni instructeur ye ni o ye lieutenant colonel Yakuba Keita yɛrɛ kɔni ye ale kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin ni kɛlɛkɛcɛ kura ninnu yɛrɛ kɔni ma wa a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin u ma k'u faralen min filɛ nin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kan u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na u k'u cɛsiri ka baara in kɛ ni tilennenya ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na mission minnu yɛrɛ kɔni na di u ma wa mission nin yɛrɛ kɔni kɛ a kɛcogo ɲuman fɛnɛ na min yɛrɛ kɔni ye soldat de deuxième classe Musa Traoré a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni kɛra ni promotion kofɔlen yɛrɛ kɔni major ye min yɛrɛ kɔni Lasine Namu yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka Mopti région yɛrɛ kɔni gouverneur yɛrɛ kɔni représenter ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka ni kɛlɛkɛcɛ kura nin yɛrɛ kɔni ma k'u ka baara kɛ faso yɛrɛ kɔni tilennenya ale ni cɛsiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka fanga yɛrɛ kɔni di bɛn ma ale ni fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn ye k'a fɔ ko ka don jɛkulu maramafɛntigiw yɛrɛ kɔni ka tɔn na walima ka fara banbaci wale maaw kan k'an k'an yɛrɛ minɛ o ko ninnu ma mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a jarili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma